Bi ye tɛnɛndon ye février kalo tile 9 san 2026 Bamakɔ TV jabaranin filɛ dɔgɔ a ye aw bisimila an ka kunnafoni se telimaw kɛnɛ kan kunnafoni daminɛna Mali filitigiw ka sanfɛ kɛlɛcɛw ayiwa n'o ye forces armées maliennes ye ko u ye a bɛ se bamaci maa 50 ɲɔgɔnna ma Segu dafɛdugu la k'u sera ka maa 50 ɲɔgɔnna de bɔnɛ u ni la Mali finitigiw ka wulikajɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ kɛlɛcɛw olu de ka wulikajɔ kɛra nin ye Segu n'a laminiw na. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye o hukumu kelen kɔnɔna la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko min ye sibiri tɛmɛnen ye février kalo tile 7 san 2026 nɛgɛ kanɲɛ 10 wagatiw la ko maa dɔ bɛ yen nɔ maa min ni siganama don ale kɔni tɛgɛ tara an ka finitigiw fɛ n'o ye forces armées maliennes ye waati min na a tun bɛ ka bɔ Sikaso dugu kɔnɔna na k'i kunda Côte d'Ivoire ale jamana kan. Dɔnkilidala min n'a tɔgɔ ye ko Jibi Darame ale bɛ maa 12 cɛ la maa minnu bɛ yen ni ayiwa olu tɛgɛ tara waleya min n'a a jirala k'a fɔ cɛ ni musoya walima k'i to musoya la k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye walima k'i to cɛya la k'i yɛrɛ kɛ muso ye kunnafoniya minnu sɔrɔla olu y'a jira k'a fɔ ko ninnu maa damadɔ kɔni minɛna a bɛ se maa 12 ma Jibi Darame yɛrɛ b'u cɛla k'u bila bɛrɛ la n'o ye kaso ye kɔlɔsili hukumu kɔnɔna na kunnafoni sira min n'o ye Seneweb ye a na kɛ ale de ye nin kunnafoni ninnu lase. Nin ye bataki sɛbɛn ye min bɔra commandant de zone numéro 3 ale yɔrɔ min cira février kalo tile 3 san 2026 in na wa bataki sɛbɛn in kɔnɔna na cikan de b'a kɔnɔ min ɲɛsinen bɛ du o du bɛ yen nɔ k'o bɛ kan kɔnɔnaw na kan minnu bɛ yen nɔ ni duw b'u kɔnɔ ni a jirala k'a fɔ ko gilasibɔ mansin bɛ minnu bolo walima frigo congélateur min bɛ se 3 ɲɔgɔnna ma k'u ka a bɛɛ lajɛlen labɔ yanni février kalo in tile 20 cɛ kan kɔnɔna na san 2026 natɔ in na lɛtiri in kɔni cira duw bɛɛ lajɛlen ma maa minnu ka duw bɛ kan kɔnɔna ninnu na k'a fɔ u ka bɔ ni frigow ye ani congélateur minnu b'u bolo n'u b'a don kuran na n'a bɛ kɛ sababu ye ka kuran jeni kosɛbɛ k'u ka bɔ n'u ye walasa kuran sɔrɔta bɛɛ bɛ se ka a sɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la. An ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale bɛ an ka sariya kow kunna n'o ye Mamudu Kasonge ye sibiri tɛmɛnen février kalo tile 7 san 2026 in na min ye an ka sanfɛ kalanso min bɛ yen nɔ n'o bɛ Badalabugu ale kuru sanfɛ a jirala k'a fɔ ɲɔgɔndan dɔ bɛ sen na yen nɔ minisiri kɔni yera a ko baaraw koron karili kɛnɛ kan a jirala k'a fɔ ko min ye nin ɲɔgɔndan in ye a bɛ tali kɛ an ka finitigiw minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ kaso kɔlɔsi o maa 200 ɲɔgɔn olu de ye nin ɲɔgɔndan in kɛ min ye minisiri ye n'o ye Mamudu Kasonge ye ale kɔni b'o baaraw koromokariw kɛnɛ kan Badalabugu ale kulu sanfɛla la min ye sibiri tɛmɛnen ye février kalo tile 7 san 2026. An bɛna an ka kibaruyaw kuncɛ ni kɔkan kunnafoniw ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ ko min ye AES jamana 3 ka bolodiɲɔgɔnma kulu ye n'o bɛ tali kɛ Mali, Niger ani Burkina Faso olu ka kunnafonidi sira min bɛ yen nɔ ni u y'o sigi sen kan n'o ye AES télévision ye ko Côte d'Ivoire jamana marabaaw kɔni ye dan sigi o bɔli la u ka chaîne kan n'o ye Canal Plus ye. Sénégalikaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ olu ka gendarmerie maaw n'o ye u ka finitigilakaw ye olu ye maa 12 bɔɲɔgɔnko minɛ sabu ka d'a kan k'u bɛ ka a dabɔ a kama ka sidabana bila maaw la o hukumu kɔnɔna na Sénégal gendarmerie maaw ye maa 12 jalaki k'u bɛ ka binganni wale ta ani ka sidabana bila maaw la ni kafoɲɔgɔnya sira ye ka sɔrɔ u m'u yɛrɛ tanga ni o de bɛ dankari kɛ bunahadamadenw ka diɲɛnatigɛw la ni k'u bila danger la nin ye sɛbɛn ye min bɔra Sénégal gendarmerie maaw yɔrɔ la ni ne bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni se telimaw na aw ni ce aw ka ɲamadali ani aw ka kulomajɔw la aw k'an bɛn don n'a nataw la.